I ka to nga muso bɔ an ka dugu la ka na d'i ma. Ne t'a dɔn mun na i y'i ban o ma o. A lajɛ nin ye muso ye a. I fana sa han. Ma i ye ne cɛ ba ye ne ma ban o ma. I ye ne ba ye ma ne ka k'i bonya mais ma ne t'a permettre i ka ne dɔgɔya dɛ ma. Ma den o ye Ala ta ye Ala de b'a di mɔgɔ ma. Ala mɛ. Ma i denkɛ ka muso filanan ko o bɛɛ ye Ala kelen tɛ o de bɛ se k'o lasigi mais fɛn min ye k'a fɔ ne ma ko ne ye subaga ye ne tɛ jɛn n'o de ye. Ma subaga de bɛ subaga dɔn. Chérie, ça va? Ça va. Eh, comment vous m'avez là? Il faut nous faire aller. Et quand on est barré dans les coins, on était qui faire faire. Et rebi barra kodon. Rebi barra kodon. Nana na sisa. Ali ala matanega pantalon don avec kumobela. Parce que rebi buna ma be klenga fone ya fone ga to pantalon don ni ko fulu kadi. I b'a dɔn dɛ ne ye nin fo i ɲɛna ka sɛgɛn han ne ye nin fo i ɲɛna ka sɛgɛn musokɔrɔba in bɛna dɔrɔn waati kunkurun dɔrɔn a bɛ segin han O kuma no e bɛ fɛ ne ka ko kɛ cogo di? e yɛrɛ b'a dɔn pɛrɛ a ma se ne k'a fɔ i ɲɛna i ka nin kɛ i kana nin kɛ han ne b'a dɔn musokɔrɔba in ka ko man bon i ma nka o n'a ta bɛɛ a bɛna waati kunkurun dɔrɔn nin kɛ ka segin sa a tɛ taama yɛrɛ ta O tɛ sa I b'a kalama chéri ne ne ba cɛla ko ka gɛlɛn kojugu fura sɔrɔla diɲɛ bana bɛɛ la fura ma sɔrɔ bana kelen min na k'o f'i ye n t'i fɛ ni mɔgɔ t'i fɛ hali n'i y'i sogo de kɛ buru kɔnɔ k'a tobi k'a d'a ma a tigi a tɛ se ka k'i fɛ walayi Ala i ba bɛ tilen k'a fɔ yan nɔ ne mana dumuni kɛ ne ka dumuni tɛ dun ni e ni ɲɔgɔn kan ni an san joli ɲɔgɔn kan ne mana dumuni tobi e t'a dun wa dumuniw tɛ diya e tile kelen bɛ dumuni kɛ kɛnɛma hali e bɛ dumuni min kɛ baarayɔrɔ la ne b'a tobi ka d'e ma est-ce que hali e bɛ dumuni kɛ kɛnɛma mais i ba mana na a bɛ to kuma na dumuni kɔgɔ t'a la dɛ tulu t'a la dɛ a bɛ tan e Ala i b'a dɔn dɛ nin bɛɛ to yen ba ye n b'i fɛ o n t'i fɛ o n ye nin kɛ o n ye nin kɛ o ninnu bɛɛ si tɛ n'a fɔ ko ne ka jo di e sigilen ma ka ne ba sigilen to kɛrɛfɛ ayi o kɔni y'o to ye ma e nana ma hali k'an wele awa i t'an sigi a fɛ bila a ma a kɛra fama ye dɛ i k'i sɛgɛn ma a bɛ di kɔni baasi tɛ yen nɔ Zigakaw kɔni baasi t'u la an ka alimamiw bɛ yen ma ye mɔgɔ o bɛ aw dugula mɔgɔ n'u bɛ ji di ma masa ma ka ji min han ji ta ka di ma ji wa a ye to dɔ di ne ma fɔlɔ kɔngɔba de bɛ e ma sira jɔngɛna to anw yɛrɛ wulila ka bɔ sunɔgɔya la mɛ ne bɛ ka taa sogo de la tan an yɛrɛ wulila sunɔgɔya la ma mɛ 11h ka daga ma sigi han i tulo bɛ nin na
Ni ye muso ya. Ma ne de nɔ de don parce que ne an yɛrɛ kun bolo k'e tun tɛna na sisan o de la ne ko n ko n ka to dɔɔni na. E ni Ala cɛ nin ye muso ye. Ka taga subaga muso ta ka na i ka so. Ko ye muso ye, han? Ala jɛ kɛ. Ni ye subaga muso ta a bɛ kɛ tantɔ de. Ale bɛ nɔrɔya don o don ka taa. A bɛ k'i joli de ɲini. E k'e fasa cogo lajɛ. Han? Ni ye mun ye? Ma i fana bɛ ka nin dama tɛmɛ dɛ. I da b'an ka kuma na i nɛ minɛ ka bɔ ne la i y'a mɛn wa? I y'a faamuya kɛ? I filanw bɛ yen nɔ u ka du falen don denmisɛnninw na i b'a fɔ ko jardin d'enfant. Den joli bɛ ka so? Han? Hali Ala ma taa selidon min ye mɔgɔ bɛɛ nisɔndiya don ye ne ni ɲɛji bɛ ɲɔgɔn na. Mun na? Bɛɛ n'a bɔlen bɛ taa misiri la. Ne musokɔrɔbatɔ fo ne musokɔrɔbatɔ de kan ka tapi minɛ ka taga misiri la. E bɛna mun kuma fɔ? Han? N'a tɛ den wolo i t'a bila ka taa. N'i ye den wolola ye e ni Ala cɛ nin bɛ den wolo planning bɛ ɲini k'a faga a bɛ furakisɛ ta dɔrɔn na n'i bɛ den wolo. Ma. Han? K'e fasa cogo lajɛ Ala kama. E na kuma sisan Burama lajɛ. E na kuma ni sisan ye kelen. Han? Ne y'o fɛ o. I k'a to n ka muso bɔ an ka dugu la ka na d'i ma. Ne t'a dɔn mun na i y'i ban o ma o. Ala jɛ nin ye muso ye wa? I fana sa han? Ma i ye ne cɛ ba ye ne ma ban o ma. I ye ne ba ye ma ne ka k'i bonya mais ma ne t'a permettre i ka ne dɔgɔya dɛ ma. Ma den o ye Ala ta ye Ala de b'a di mɔgɔ ma. Ala mɛn. Ma i denkɛ ka muso filanan ko o bɛɛ ye Ala kelen tɛ o de bɛ se k'o lasigɛ mais fɛn min ye k'a fɔ ne ma ko ne ye subaga ye ne tɛ jɛn n'o de ye. Ma subaga de bɛ subaga dɔn. N'i ye e ko ne ma ko ne ye subaga ye i bɛ sɔrɔ e de ye subagaw la masamuso ye. Ma n kana dɔgɔya e fɛ bilen. A ka di ne cɛ ye a ka di ne cɛ ye. Muso de bɛ dɔgɔya sigilen de la i tɛ ma. N bɛ ka kuma de fɛ a ka di ne cɛ ye ne ka kɛ tan nin a ka di ne cɛ ye cogo min na. Ne ka fɔ i tɛna ne kuma mugu fila jara ni sinji ye kuma fosi tɛ nin i tɛ kuma. Ma e yɛrɛ de bɛ ko bɛɛ dama tɛmɛ wale kɛ quoi. I muso bɛ kɛ dɔgɔya ye sigilen ɲɛna i tɛ kuma. Ala ne ka wolo kɛra fu ye. Ne nin bɛ faamu nin y'aw fila bɛnbakan de ye. Ayi ma an bɛnbakan cogo. Walasa ka ne gɛn ka bɔ yan o tɛ yan. Ayi dɛ ma o tɛ sa ma. O tɛ yan ne bɛ taga. Ma i delila sa ne bɛ taga. Ala kama ma. Ne sabari sa ma. ni ne sen i ka du kɔnɔ yan tuguni. Ma i delila sa. Han fo ka ne sa kɛ. Ma wallahi i tɛ kɛlɛ f'i ya hali ne sara i kana i sen kana jɔ ne su kunna. Ma Ala kama ma. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Allah. Allah. Ama kɔrɔ jumɛn ka taa jami? Han? Ne yɛrɛ t'a dɔn ne bɛna nin kɛ cogo min na. Ne ba ni muso bɛ bɛn cogo di sisan? Han? An ma kɛ cogo di? Ne yɛrɛ t'a dɔn ne bɛ nin ko kɛ cogo o cogo walasa ne muso ni n ba ka bɛn. Allah.